Mamadu ni Saki suma dɔ sigi faga donso don. A tɛ siran ko ɲɛ wara na musamman cɛ Saki k'i mana k'i tɛ kɔrɔbɔ la. I tɛ siran ko ɲɛ I tɛ siran ko ɲɛ kunbɛrɛ na ko caman b'i bolo. Shaki. Shaki kan ya Shaki. Shaki. Basatigi Shaki. Shaki. Kumbrandigi Shaki. Shaki. Karafatigi Shaki. Ne ka ya wele la. E tɛ politiki ye o polisi kun ye diɲɛ ye. Abukara ni nɔ la don min na abukara ni ye nɔ la a kɛra an ɲama kɔnɔ ɲɛ kɔni bɔ a ye a ye wa kunbɛrɛ a ye ko kɛ. Dawuda barika bonya la barika sani ma hɔrɔn ye sisan denkɛ kɔni filɛ nin ye hɔrɔn ye Saki politiki b'a yɛrɛ labɔ politiki min kɛ mɔgɔba ye fana politiki b'a yɛrɛ kɛ mɔgɔdenni ye an ma deli ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ dɛ ni politiki ye don fana n'an ka cɛbakɔrɔ dɔw ko f'i ɲɛna i ka jɛ n'a ye i ka bon n'a ye dɛ nka a bɛ se ka min kɛ politiki yɔrɔ bɛɛ tɛ se k'a kɛ. Ka bɔ Tɛnɛni Tɛnɛni ka y'a ye sa a bɛ Tɛnɛni kɔnɔ Asetu denkɛ kɔni a bɛ Tɛnɛni kɔnɔ Tɛnɛni ka y'a ye sa Senu denkɛ a bɛ Tɛnɛni kɔnɔ cɛ ye ka jan n'a ye cɛ ye ka bon n'a ye nka ni ko dɔ ye ni Tɛnɛni sa cɛ i b'a dɔn k'a ye cɛbakɔrɔ ye k'a tɛ kɔrɔbɔ la o mana kɛ nafolo ko ye a tɛ to a la o mana kɛ muso minɛ ye a tɛ to a la o mana kɛ dabali jugu ye a tɛ to a la fiyewu fiyewu n b'a fɛ k'i ɲininka dakuruɲɛ kelen pe n'i y'a sɔrɔ i na Tɛnɛni sa ɲɔgɔn bɔ ka taa telefɔni san 50,000 k'a di ne ma ko ne ka diɲɛ wele. ko fiɲɛ tɛmɛrɛla tɛ to cɛnin kelen ba bɛ tɛmɛrɛla kɔnɔ ale de 20,000 dila mɔgɔ ma ala t'i kɔ fiɲɛ. B'a fɛ k'i nɛgɛ nɛgɛ pisini nɔ n'i y'a sɔrɔ jafere ye o ko dilan ye k'a dɔn i la dɔrɔn. B'a fɛ k'i nɛgɛ nɛgɛ pisini nɔ jamuso kɔrɔ dugukolo kan n'i y'a sɔrɔ jafere ye o ko ɲɛ ye k'a dɔn dɔrɔn. I ni so o b'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnsi baro jalen na Buwake kɔnɔ ne t'ale ye Buwake man kɔni fɔ dɛ nka a ye bonya min kɛ ne ye jafɛn kɔnɔ o don na Burama Bande ye tɔn filɛ kɛnɛ kɔnɔ. Burama Bande mana bɔ ko ka kɔni fɔ den kelen den kelen o y'o bɛɛ ye dɛ. A tɛ tugula mɔgɔ kolon kɔ gosi kelen pe mara n'a kana bɔ i la. Jafɛn mana k'i bolo n'i y'a sɔrɔ jafɛn jaabi n'i ma wuli k'i bila o kɔnɔ an ka yɛlɛ ɲɔgɔn kɔ dɔɔnin. Somaya ka di mɔgɔ caman ye barika t'o rɔ dɛ. Saki somaya ka di cɛ caman ye barika t'i kɔ. Ni dun kɛra soma ye ka sɔrɔ barika t'i la somaya tɛ jalira dɛ. K'a fɔ ka yasisi wele kɔrɔbɔ. O sabali. Sabi minnu ye nsɔn kelen kelen na minnu ye nsɔn 100 100 la ne nana o kɔ f'i ɲɛna dɛ. K'a tarawele ne y'a filɛ wele sa k'a tarawele ale de ye moto kura kura san 100 ni 10,000. Ka di ne kɔnɔ ne ma mɔnifɔrɔ mɛ taa di facɛ ma sumaya ka di. Ko jafɛn b'i bolo ko ni ne ye jɔ ye ko ni ne ye jɔ ye jafɛn ko ni ne ye jɔ ye a b'i kɔrɔ. A ko ni ne ye jɔ ye ko ni ne ye jɔ ye jafɛn ko ni ne ye jɔ ye a b'i kɔrɔ. Jafɛn y'i fɛ wa jafɛn y'i fɛ wa makoɲɛ jafɛn y'i fɛ wa. Jafɛn ne jɔ ye jafɛn boli ne jɔ ye a bɛ bɔ. Jafɛn ne jɔ ye jafɛn ne jɔ ye jafɛn ne jɔ ye a bɛ bɔ bɔ. Boli ne jɔ ye jafɛn ne jɔ ye jafɛn boli ne jɔ ye. Ila ko bravo ki jaburunya kelen bɛ kɛ jabra ne jɔ ye a bɛ Mamar den a jɔ dɔɔnin dɛ. Saki i ɲɛna bɛ n hakili jigin Dirisa la ka bɔ Buguni dugumakolo sanfɛ fo ne kɛ ni fitinin ne dusukun kelenkelen la a ye ko dɔ dilan. A bɛ hakili jigin Sayibu Kante la hali su la ne n'ale ye baro kɛ ko dɔ bɔra a la. Ko k'e ɲininka ba n'i ka sigi fanga ko fɔra dɔrɔn a bɛ ne hakili jigin kɔndɔrɔn bako la ale de tora denmisɛnninya na ka sigi faga ni jende fa fa ko a ma ko n'a ma nin dabila dɔrɔn k'a b'u bɛɛ faga ni kirisi kanja ye. Mɛ u y'a dogo cɛw la dɛ ko ba ko sigi faga cɛw balolen don k'olu ma se ka min kɛ kɔndɔrɔn bako de y'o kɛ k'a sɔrɔ a ka dɔgɔ. A barika sigilen bɛ Daluwa Orly Plateau la yen ni ne sera a ma dakuruɲɛ kelen o dakuruɲɛ kelen a b'a bɛɛ sara ne ye ko ne ka taa so ko n ka juru man ka to ale la. A bɛ hakili jigin bamanankɛ waliju la n'u k'a ma ko Fiki a bɛ Orly la yen Kɔdɔrɔ Viki ɔ jafɛrɛ tigi Viki ale de lɔrɔ ɲuman b'ale de bolo yen fana ka cɛw mago dilan ka musow mago dilan ka jɔyɔrɔ di bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ k'i sago kɛ diɲɛ na ba maa tigi n'a t'i diya Viki balolen bɛ yen n tɛ Isu Jalo ko f'i ye ale ye kɔmɔ de ye dɛ a tɛ kɔrɔbɔ ba ale bɔra wasolon ka se yan nɔ tɛmɛna dugu o dugu la a ye taamasiyɛn bila a bɛɛ la kɔmɔ fɛ ko yanni n ka se yan ba fɔɲɔ ma n'i ta i kan k'i sagonafɛn fɔ a ye n'a y'i bila dɔrɔn n'i ma se ka fɛn dilan kɔnɔ i kan ka bɔ a la i t'i daburu ye kɛnɛ bɛ kɛ. Haruna mɔgɔ yelon de ye mɔgɔ la fɔlɔ de ye mɔgɔ la ni de ye sɛki ka bɔ Buwake nin ye Sanu ka kalanden de ye kɔndɔrɔntigi Sanu ala ka hinɛ a la a y'an kɔn fitinin na ala k'o nɔgɔya ye Sanu ye ne balimakɛ de ye Sanu de ye den ta ka kalifa ne Abu Karamasi la i na kuma nin faamu somaden caman b'i pan ka muruti bin ni kunbere ye o y'a sɔrɔ sɛki la sɛki de ye jafɛrɛn ta k'a di mɔnifɔla ma hali a ma mɛn a tɛ tɛmɛ kalo kelen kan fɔlɔ i ye kuma nin faamu kalanden bɛ ɲinɛ karamɔgɔ kɔ o dɔ tɛ nin ye Haruna n'i ye ne ye dɛsɛ bɛ ne la nka nin ye kalanden min ye kalo o kalo a bɛ malo bɔrɔ di ne ma sɛki ye kalanden ɲuman ye ne m'a fɔ bi a man ɲi donc n'i ye sɛki minɛ Haruna yɔrɔ e bɛ dapɛrɛ pɔyi dɔn dapɛrɛ pɔyi baara kɛ e ɲɛna mɛ n t'i jansa o la dɛ n bɛ sɛki jansa basa la k'a d'i ma yɔrɔ basa bɛ cɛ caman bolo a tɛ wari d'o ma dɛ ne bɛna basa min d'i ma sini tɛ dɛ layiru tɛ n b'a d'i ma sun na yan i y'a faamu wa woroden kelen bɛ da kan yan dugu nin kɔnɔ yan a b'i sɔn a sɔn la dugu nin kɔnɔ yan n'i fana m'a fɔ an ka di dɛ mɛ n'i m'a fɔ n'i ye ŋɔni fɔ yɔrɔ o yɔrɔ i kana fɛn sɔrɔ a la. N'i kɔrɔ di sɛki ma a ka kuma i y'a karamɔgɔkɛ fɔ ne b'a dɔn Sanu yann'a ka sa a barika a ye 19 di ne ni Bulo ma Isufu ka sa yɛlɛma la Bulo sigilen bɛ yan Sanu min ka kalanden ye Banba ye a banna ka Banba de sɔrɔ a kɔ i jakuruya kelen. A y'a sɔrɔ a bɛ to n bɛ kɛnɛ ni cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo sanfɛ fo duguma bɛɛ lajɛlen folen ye n'an donna fili kɔnɔ yafa ma muso den Haruna Sidana fɔlɔ de ye mɔgɔ la yelon de ye mɔgɔ la nin ye i siɲɛ fɔlɔ ye kelen ne ye kɛnɛ kelen kan mɛ ne tɛna ɲinɛ yira i la bi i n'a cɛbakɔrɔ b'i tɔgɔ fɔ k'i lani b'o la i garijɛgɛ bɛnna min ma o bolo o de ka lanaya don a cɛ sinɔn ne yɛrɛ kɔma de ye ka fɛrɛ ne soma de i ka kuma nin faamu wa ne de ka moto di ka kalanden ma Adama Sanɔgɔ karamɔgɔ Burama fana y'a seere ye ka tɛmɛ ne ko di ka kalanden ma i ka kalanden Fuseni tɛmɛna ne fɛ Buwake don dɔ fana a ma nimisa kuwa a ma fɔli kɛ ne kan dɛ mɛ a ma nimisa i ka faamu wa nin kɛnɛ nin kan an tɛna kuma ka caya parce que karamɔgɔw bɛ yen n'an nana ko kɛ ka tɛmɛ o ta kan a bɛ kɛ waso ni kafa ye ala k'an kisi o ma n bɛ karamɔgɔ Adama Tarawele jansa 1000 ka d'i ma n bɛ karamɔgɔ Abu Karankarasi jansa 1000 ka karamɔgɔ Burama Fane jansa 1000 ka 1000 di jeliw ma k'i bila yan. Sisan sisan i ye lɔrɔ ɲuman mun ko fɔ sisan ka bɔ Malɔso bolo o lɔrɔ ɲuman Kɔdiwari bɛɛ n'i taara ka taa ta Malɔso de bolo a bɛ i bilasira ka taa maa mun fɛ o de ye Adama Tarawele ye Namani Sanata den ye o Namani Sanata den o de ye Burama Fanɛ kanu ala kosɔn. Sɛki mun filɛ o don a ye tura faga tura fagalen kɔfɛ k'a ka basi sɔn a la a ye sogo bɔ k'a bila ka taa di Adama Tarawele ma ka tila ka a b'u ta bila ka taa d'a ma so kɔnɔ o ye ne da la o dama tɛ dɛ moto bɛ di ko min ma a dila ne yɛrɛ ka sɛnɛkɛ de ma File Kamara a ye moto tile ta ka don dɛ moto filɛ nin ye a tɔ ti kɛnɛ ɲinɛ n datɔ don bon fana fɔ k'a d'a ma. Muso bɛ to ka bataraka fɔ cɛbakɔrɔ caman ma i bɛ taa sɔrɔ cɛ tɛ muso ye bataraka fɔ a ma don min ma a y'a n'a cɛ ye a y'a ɲininka la. O kosɔn n y'a f'i ye o don ko ne tɛ taa soma bɛɛ ka so tugun i b'a kɔrɔ dɔn wa a cɛntigi man ca. Ne préféré bi ka taama commerçant nɔfɛ n b'a kɔrɔ dɔn n ye boliboli kɛ soma kamaledenw nɔfɛ i b'a kɔrɔ dɔn a somaya nkalon de ka ca n'a tiɲɛ ye. I ye fɛn fɛn cogo ba k'a kɔnɔna ko tɔ k'a sugu dɔn i ye muso o muso farisogo bɛɛ lajɛlen y'i ɲɛna ka ban o tɛ se ka lɛn k'i ɲɛfɛ mun b'i dabali ban. O de ye somadenw cɛ. Mɛ se k'i dar'i la. Wari ko tɛ n dar'i la. N'i taamana n'i donna sisi dɔw ka na sisi dɔw ye fila de ye dɔw bɛ yala yala dugu kɔnɔ ani dɔw bɛ intervention rapide kɛ intervention rapide kɛla bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn kunbɛn chef de ka so. A ɲɛmɔgɔ y'i terikɛ ye. I ni ko. I bɛ dugawu kɛ an ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ dɔ kan n karamɔgɔ tɛ kɛnɛ min kan n soma filaw dama olu i bɛna lɔn ne jɛ ye mɛ karamɔgɔ ka si yan toro ni n'a kɛ cogo dɔ la n bɛ dɔ kasi la i ka tɔgɔ di. A y'a di.